Abana angata achaba iseladi. Angata nu. Namo. Madam Dauda Pore inisu Kokaja musolu baro flemolo Kokaja musolu sumu fle segunu naleje Nina manyo manzumu kauye ate korobo Imana bonya soro choko choko iti bonya baba ma abada Imana wasa soro choko choko iti wasa mama abada ihakili tula pare ala de iboula ikijigi seme masaula okadi ala eno na kana baro kawiye ana bima kiatu kadi kiatu yo inisu Ijigige Allah he Allah doni te boni kiriye Yo Allah doni mangiri No de niye nyobore te ba famu Niye nyobore te ba famu niye malobore te ba famu waniye kama bore te bo famu Gani ala ejie mbeke toni bakelenye ni ngoto ni tako daiku kani kumolo chakabo korona la ya daiku iba sora mangiri taki atu yo kokaje bela jale dogola ikanga ka barikada ino bo soni ngura kono waye tani Aisha kuna wolo Nuhu ko inisu
ala kana toro kanila amin ya rabbi mogo tono ti jugufa imana kefe ofenye jiye kono itige sago itige pesa wani sago eki atuye imana waza soro itige pesa sago dununyana doba fi jengebe doba fo itlene no wa doba fi kurule no wa dona fo ijane no la ikani mbejira alala ega koto alama okadala wa ibijiye mamadu ye kulubalila masadeni nyelede ika muso fasade ika koga jama fasado ko fiyana mamadu ibarika Allah ki sara ninga jidi anyomangiye Madame Touré kana maji kele ko yijuguye kana chekele ko yijuguye kana muso kele ko yijuguye Madame Touré o ide de be nu damele ko na kayala nabi so ma femi kele ko ine juguye o dana bana jugula nabi bana de kele bana ine juguye no na ni mani fi kere ne juguye chugo chugo itise kane bali kan ni dumo ko keji kono ika juguye ye munye alamolo agara ki atuye nesirana hajiye sidi dugure ne fendo ejiye kono tero teribi manivina dugu koloka ni malola ubi malo ngani sara shititi no fe alikiyama ngana teri sabade manivina ina bisigi ke jiena wani sara abiti no fe alikiyama wani mabi jando teri la ikanga ki jando o teri sabade la alabulu no madame Touré o teri folo oyi jogo jugu o de bi manuma mapo ila o de ba tuni ma sebeti gerenyana o de ba to kuma nyuma ndi finyana ina bi sigi ke jiena wani sara abiti majo alikiyama ikanga ki hagili to o terina ma teri fulana yi jogo nyuma e o de bi ni manyana ma gerenyana o de bi ni ma ba gerenyana o de bi ni ala gerenyana o de bi ni ala gerenyana ina bi sigi ke jiena wani sara abiti majo alikiyama materi sabana oyi kasange itaye kayala inofe ngani nimine meleka chuni kajiye yoro iba jole soro ikerefe ina bi nyongo majo kata alikiyama nimba bi hakili to terila ikanga ki hakili to ninderi sabade la dunuya so bari terio teribe no terife obi java ninderi sabade ti ma java diene alikiyama be sebade turu sera ko kajem musoma ki cheki taye ka soro nashite 7 de nashitugo ka ya famo 7 nugo ka ya famo ka cheki taye ka soro nashite 7 te foni muso doko ka jela ka idom blasira ki donga duka denye ku kisi danga denya toramo moru kan nashi kofe manivia nyumala foni idom bla ko ka jela ko ka musa ya bolo korotani lebu sigilete ay wuli ka jo akada ka nungu tamela so akada haidara jaza akada tani aisha jaza nungu tamela ngata jere sedu ala ene ke kuma na kono e kajiye waju ne bi ndai nya don ko jugo no bi ya faina ofe ni yoro ne fora fonga wuli ka donne fo ke yatuye sunani na tileti lafia no ne ko kele ni muso ne kama ala inda ni maye mana folo
ne man deli ka muso si ye ko mun ko ale cɛ ye muso filanan furu ko a diyara a ye ni muso in tɛ ko ale cɛ ye muso filanan furu k'o diyara ale ye ko k'o sababu k'ale cɛ kun di fɛn min k'a ye dɛ ko filanan furulen k'ale cɛ bɛ k'o de k'a ye sisan ko yɛrɛ ko o kɛra ale ka hɛrɛ ye i dila ko ye muso la fɔlɔ ah parce que ne yɛrɛ tɛ ɲɛ kɛ baasi tɛ m'olu bɛɛ soma kelen Kadiatou Traoré bange tuma Modi Traoré Seydou ni muso in de bɛ wari bila kɔfɛ ko a ye nin bila Musa ɲɛ ko hali n'an sara n'a y'a ye don min ko a k'a d'a ma ko ne ko ten bɛɛ ni kanubaa fana don cɛkulu kɔnɔ fana kɔnɔ nin fana ne kanu kojugu walahi a ye ne kanu dɛ nka n tɛ kuma caya mɔgɔw sigilen bɛ ne don dɔnkili ka ca Musa kanu kolo ye dɔw b'a fɔ bamanankan na ko kanufɛn kɔnɔntɔn ko kɔfɛn kɔnɔntɔn ko ni min y'i kanu k'i b'a kanu ko ni min banina k'i bɛ diɲɛ ni lahara du in n'a tigi cɛ kanufɛn tɛ kɔnɔntɔn bɔ kanu dan ye kelen pe kanu tɛ kɔnɔntɔn ye kanu ye kelen pe nka adamadenw kɛmɛ ka fɛn fila de ɲaami ɲɔgɔn na ne b'i fɛ ani y'i kanu nin ye kuma fila de ye kelen tɛ wa o de kɛmɛ ka furu caman tiɲɛ bi a bɛ siri dimanche ntɛnɛn b'a sɔrɔ a taara so furu bi ka kɛ n b'i fɛ de kan ka furu ti ka kɛ kanu kan bari n'i ye maa kanu i b'a hinɛ minɛ wallahi k'a fɔ ko karisa kun ko ka di ne a ye nin ko in kɛ o de y'a nege bɔnna i kun ta i m'a kanu de i kɛra a fɛ de k'a sɔrɔ i m'a kanu n'o tɛ n'i y'a kanu n'a ye ko kɛ min ma bɛn i b'a ladi de k'a bɔ a la kanu tɛ fɛlankolon ye ko ka jɛ musow ye ne kanu de u n'u ka président Mahamadu Kulubali u ye ne kanu de wa ne fana y'u kanu de o de la an ti ko bɔ ɲɔgɔn ta la ni diɲɛ ko nana ko ka jɛ k'a kɛ u man ca nka n'u y'u kɔ a da la Ala bi sɔn a bi kɛ foyi t'o kɛ ni kanu tɛ ani ɲɔgɔn hinɛ minɛ Kiyatu ye baro filɛ Madamu Dawuda Madamu Dawuda Madamu Dawuda Ture Zikiri nu jole Kamanu masumu kere Maduda nu jole Kashiri fita nu kere Asigira anniversary kena kapi Ya Bani Kureshi Ani Bani Hasimunga Musa iba mɛ tariku la ko Hayidara sɛgɛnna kojugu tiɲɛ don Hayidara sɛgɛnna sagajigi kasangera k'a don Hayidara ka wajuli kɛyɔrɔ la jakuma kasangera k'a don Hayidara ka wajuli kɛyɔrɔ la i b'a dɔn o kɛra dugu min na wa o kɛra Moti a kɛra kɛnɛ min ka Moti u b'a fɔ a ma ko Seko Lasana Kɔrɔba ka kɛnɛ ka sagajigi kasange kana don wajuli kɛnɛ kan ko ni Hayidara sigira k'a bɛ taa alikiyama ka jakuma kasange k'a don wajuli kɛnɛ kan ko n'a sigira k'a bɛ taa alikiyama yan'a ka sigi tɔɔrɔ b'a la Ala y'a tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛlɛma a kɛbagaw kan Usumani Sherifu Madani Hayidara y'i sigi ka wajuli kɛ ka wuli ka taa so foyi ma bɔ a la Hayidara bani taara Moti u ye sɛfan de baara ka masa Solomana ci a kan kana bila ka escalier la k'a daminɛ escalier duguma ka yɛlɛ fo sanfɛ k'a bɛɛ kɛ sɛfan ye o y'a sɔrɔ a bɛ wajuli kɛyɔrɔ la karamɔgɔ bɔra wajuli kɛyɔrɔ la kana se tuma min na ka sɛfan ye a ko i ma dɔn nin tigi ye kojugu kɛ ka dumuni tiɲɛ ta a y'a bɛɛ tɔmɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a ci k'a kɛ tasa kelen kɔnɔ ka manzini k'a la ka kɔgɔ k'a la ka jaba k'a la k'a gosi ka sɔrɔ k'a jira k'a dun k'a fɔ a tigi ye k'a barika o Hayidara kelen de filɛ dugukolo kan hali bi kojugu ne bin kɛra mɔgɔ dɔ bilahi ne tɛ ni mɔgɔ sanga dunuya na Hayidara dɔɔni na ko k'a jɛ musolu ye aw kana sɔn ka mɔgɔ lajɛ a kana sɔn ka mɔgɔ lajɛ aw kana sɔn ka jugu lamɛn a kana senkɔrɔ jugu lamɛn a kana bolokɔrɔ jugu lamɛn a y'a jija Ala ye ka jɛ musow bi baara la bi jeli Seydou soni min filɛ kɛnɛ kan tigadɛgɛ de b'a kɔnɔ n'i taara Kita n'i
ye kitakaw ka tigadɛgɛ san ka na Bamakɔ ka Bamakɔ tigadɛgɛ san ka taa Sikaso ka Sikaso tigadɛgɛ san ka Kayiba tigadɛgɛ san ka Kulukoro tigadɛgɛ san ka Moti tigadɛgɛ san ka taa Kidali tigadɛgɛ san ka Tumutu ni Gawo tigadɛgɛ san n'i nana n'a ye n'i y'a ni Kokajɛ musow ka tigadɛgɛ bila ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ Kokajɛ musow ta ka nin bɛɛ to yen. Kokajɛ musow yo ani wula a y'a bolo fila kɔrɔta lebu ta wula aw ni jɔn ka kan mɔgɔ b'aw ladege Sɔnɔgɔla la aw kɔni tɛ maa ladege mɔgɔ de b'aw ladege a ye ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn lamɛn n'o kɛra jɛ o jɛ kɔnɔ a tɛ tiɲɛ Ala kana tɔɔrɔ k'aw la dɛ. Amin amin amin.